أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بل ما شرف لا تي في لا جابو أمبو فوكا ولي نماندو أمبي بمكو جلبوغلا أنكرمكو مولاي إدريس حيدرا عليك الزاوية كونانا سانغو سانغو بيجاكا مولدوبا لابن كاكيني ينانتاي مولودين بارا ودام ناني القرآن كان أني كتاسي دلائل الخيرات عليك لنما أنكرمكو تشا منكو باكينا كونانا غا أن وسادورا مامونونا أنغا جاكولو لجنيون في حبيبك خير قلب كلهم الحبة الرحم من تلقائك مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وما لعينك ان قلت فراها وما لقلبك ان قلت استقم يمين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يحسب الصب ان الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرب مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لقد الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا الف فلذكر الثاني والعالم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكيف تنكر الحق ما شهدت به الحياه والذكر والسقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكيف تنكر الحب بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقد فتى الوجه خط امرة وطنا بسبها على خدك والقلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نعم سرى طيف من هوى فغرقني والحب يضرب اللذات بالالم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا لائمي في الهوى العذر معذرة مني اليك ولو انصبت لم تلمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم عددت حالي نسر بمستتر عن الوشاة ولا تئل منقسم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فحطني النصح لكن لست اسمعه ان المحب عن العذال للصنم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اني اتهمت نصيح الشيب في عدل والشيب ابعد في النصح عن التهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فان امرتي بالسوء ما ابتعدت من جهلها في نزيف الشيب والهرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا اعد من الفيل الجميل طيب لما الراس غير منتشم مولاي صل وسلم آياتها كما يراد جماع الخيل بالنجوم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلا ترم بمعاصي كسر شهواتها ان الطعام يقوي شهوة النهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
الخلق كلهم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واصل هواها وحرقا توليه إن الهوى ما تولى يسقي أو يصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وغيرها ويجددة للمرء قاتلة من حيث لم يدر أن السم في القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واشتد سائس من جوع ومن شتم يتنعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وخالف النفس والشيطان واصلهما وللهما ما حظك المصحف الكريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أردك الخير لكن ما طمعت به وما استقي خير كلهم ولا تزودت قبل الأهل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكيف تنظر إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين في الحر والعجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبينا الأمير النعيم فلا أحد أمر في قول لا منه ولا نعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هم وصم اعتقدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقول إذا منهزم مولاي صل وسلم دائما قالوا أبرهة عسكر بالعصر هاتين رمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وذنبه بعد تسبيح ببعضهما كذا المسبح من عشائر منتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعت بدعوته الأشياء ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الحظ بالنغم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بالغرامة أن سار سائرة تقي الحر وخز للهدي حميد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن كرم وكل طرف من الكفار حبيبك خير الخلق كلهم ومن أمام وعندي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك صنعني الدهر دائما واستجرت به إلا ونلت من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان ملقي السلام مولاي سلمي فقد غدا ومعارفها مدى الغيورية الجامعة للحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خير كلهم لها معاني كموج البحر في مدني وفوق جوهري في الحسن والقيم ولا تنسى عجائبها ولا تسام على الإكرام بالسام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والكفار فكانوا يلبسون به الشهادة مع الإسلام والرحم مولاي صل وسلم دائما أشهر الحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير على حبيبك خير الخلق كلهم حنينا وسلبة وسل أحدا فسرعات لهم أدابنا وخم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مستريد بهم رمضان ما ورد من الإله كل مثبت من اليمن مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حبيبي ولا عبد بمنصرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن لي جمة منه بتسمية محمدا وهو أفضل الخلق في الذمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لم يكن في معاد آخذا بيدي وقل يا زلة القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عساه أن يحرم الرجل مكارمه ويرجع الجار منه غير محترم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومت عزمت أفكار مدائحه وجدته لخلاص خير ملتزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولن يفوت الغنى منه يدا طالبا إلى الحياة ينبت الأزهار بالأكل بسم الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن لعبدك في الدارين لا له صبرنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حبيبك خير الخلق كلهم Allah subhanahu wa ta'ala ka sodo dala so min no sinsinendo la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko kan yo hakin la jigi je ani lahara o sababu nyuma o ka kola noye abul qasim Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o here de here kono o nisoja kono o noro kono o de kunanja kene ni shiruhu den kelo kele yeli o kunanja yi o chama mana dalaje kubu moke kufo kitabu ba min jigina kano qur'ane o kala nenko salatu ala nabiyyi o minye dan fawni alache o clé ngafo o dalali clé ani o sira suri ko fana kala ala kiram majamuka burda ko kala zikru dalawi qasida o fana da be hakila ka fo hanni amakuma o wasara nga jamana magobe ka ala kira bono de don sabula murnin dajjawo ja aseka ayreshiende fo mado de kabla munum be ul fo wa ulu fo li fana o de bike sawe ko tigla mo fana fo yani nindoi alhamdulillah anga kitabu korola silsila in sebenendo ko sebe nindoi ubafu amako ali ibrahim maula ali ibrahim ala kira modendo do min togo piye ibrahim
ni ale dayɔrɔ bɛnna Maroc jamana o fan dɔ ma yɔrɔ minnu n'a bɛ fɔ Polisario o yɔrɔw dɔw do u bɔra Irak ka na ye mais sani u ka se Irak u bɔra Madina de sabula bɛɛ lajɛlen bɔra Madina olu bɛ taa laban maa min na n'o ye Moulay Idrisi ye o kaburu o bɛ Alikaba kɛrɛfɛ Alikaba kɛrɛfɛ an ba Hajara min Ismaila ba ye kaburu 70 nabi ɲuman kaburu 70 de b'o yɔrɔ fan na Moulay Idris bɛ o zone in de la n'a bɛ fɔ ko n'i bɛ tawafu kɛ i kana tawafu kɛ o seleke in kɔnɔna la o Moulay Idris o bɔra jɔn na o bɔra Moulay Imamul Mahdi de la Imam Mahdi o fa o ye Hasanul Askari ye o fa o ye Ali al-Hadi ye olu fila bɛɛ lajɛlen kaburu bɛ Samura Irak jamana na Ali al-Hadi o fa ye Muhammadul Jawadu ye Muhammadul Jawad alayhi salam o dalen do Baghdad Muhammadul Jawadu o fa o ye Musa al-Kadhimi nga ko o fa ye Ali Rida alayhi salam Ali Rida o bɛ Iran Mashhad Ali Rida o fa ye Musa al-Kadhimi o Musa al-Kadhimi bɛ Baghdad o n'a mɔdenkɛ in de kaburu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'o ye Muhammadul Jawadi ye na o bɛ quartier min na o b'a fɔ o ma al-Kadhimiya ni dɔnniba bɛ bɛn'a kan k'a fɔ n'i taara ye i mago bɛ ɲɛnabɔ a bɛ fɔ o ma ko Babul Hawaij o Musa al-Kadhim o fa ye Ja'far as-Sadiq ye o Ja'far as-Sadiq fa ye Muhammadul Baqir ye Muhammadul Baqir fa ye Ali Zain al-Abidin ye olu saba kaburu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Baqi'a Madina kaburu donba la Ali Zain al-Abidin fa ye Sayyidina al-Hussein alayhi salam o dalen do Karbala o balimakɛ Hasan ye o Hasan fana ni a den saba in de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Baqi'a Hasan ani Muhammadul Baqir ani Ja'far as-Sadiq ani al-Hasan ani Ali Zain al-Abidin ani Muhammadul Baqir ani Ja'far as-Sadiq olu kaburu naani de tɛnkunen do ɲɔgɔn na a kaburu kun dɔnnen do nka 1926 fan dɔ in mɔgɔ olu nana o kaburu bɛɛ lajɛlen ci Muhammad wa ali Muhammad u b'a ci mun de la olu bolo ko so man ka jɔ maa ɲuman su kunna k'a sɔrɔ maa ɲuman yɛrɛ bɛɛ bɔra min na n'o ye Rasuli ye o yɛrɛ dalen do so de kɔnɔ o dalen do so kɔnɔ ninnu ka u su u ɲɛnɛma u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kan ka bonya ka d'a kan Allah subhanahu wa ta'ala de y'a fɔ kuranɛ kolo la a ko fi buyutin azina Allahu an turfa'a a ko Ala nɔɔrɔ n'i bɛ fɛ k'a dɔn n'i bɛ fɛ k'a ye a b'i ye du dɔw de kɔnɔ Ala yɛrɛ ye jɛn di ko o du kan ka kɔrɔta o kan ka bonya munna o du kan ka kɔrɔta munna o du kan ka bonya a ko yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijalun n'i ye Ala y'a fɔ yɔrɔ kuranɛ la ko rijalun o ye cɛkisɛw de rijalun olu de bɛ bila arafu sanfɛ minal mu'minina rijalun o ye cɛ ŋanaw de minnu tɛ bɔ u dalakan kan Allah subhanahu wa ta'ala a ko nin du in kan ka bonya ni ma nin bonya i bɛna taa yɔrɔ jumɛn o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ ahlul baytu alayhim salam bɔnnaw de ka yɔrɔ la fo maaw k'a dɔn k'a fɔ ko Ala kira de ye wasiya kɛ k'a fɔ a bɛ taa ko o fɛn fila de to a mato in bolo a ko inni tarikun fiikum thaqalayni a ko ne kira bɛ na n kɔ don diɲɛ na nka n bɛ aw ɲɛsin fɛn fila ma n bɛ fɛn fila de to aw bolo n'a y'o fila minɛ a tɛ fili dɛ a fɔlɔ ye kuranɛ ye a filanan o ye a bɔnnaw ye k'olu ni kuranɛ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o tɛ ɲɔgɔn bila fo ka taa se alikawusara kɔ min yɔrɔ la
أقول لك أقول فنمثل أهل بيتي فيكم كسفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق وهوى. اللهم صل على محمد وآله. أقول لك الصدق نبنو أو تلا قابكم من نوح كلهم ما من طوفان جي ni awulila mawhala kilikama ni mami madu kulin kono odo obito jila chogomi wa ni maoma ni mi glon shirifu dola dala ka fo la harajo do aljine do chogote ebolo aljine sira e ulude ngo aljine do ni sira oye ika imma i so ala kira julu de la ka kufe ku deme ise ko dama jirala ibo demele o demelike o be fitini ne ibe min sara o moke hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan yala nyuma o saraka anga kedore na make nyuma ko alam yuhsin rasulullah ilayna sallallahu alayhi wa alihi yala ala kiram man ya mawa beki ranyinga yala kiram man ya mawa anyana made hal ni mo fo ala rey kalo aqul laqad manna Allah ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akuni ala kala dangan yanyana ni ala mu'minun son mauna fara soni u hakli be waride ala kiraka boni wari hal sisa nene misaliya de ma e baye ka fo kiraka boni wari miliyar kilo ka chade miliyar fla ni donana ko be miliyar fla di ema ki inyekse fla mboshi ila ko male fientoye ki nyekse fla sa miliyar fla o la le bi yeli ke ebito fiento ala ebe so jombe so ete miliyar fewa a nyeka die katime miliyar ka sabula pirito law o bi chugamina ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nyekse o klo newo rebeni be kafara fienka kafara jika kafara kleka nema o nema no bi jien kono o bele jelen tara ka bo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o la shirbu ke afo no Sheikh Turadi kira modendo o dalendo Dakar ako wallahi ma fi al-Mustafa aibun yura illa annahu khairul wara wa aslul wara ako defote Muhammad la koy nga defo kelen pe o de be ala kira Muhammad la o defo jume ko be borala wa kawsani be o ye arabu kan na sira do de kay la ka fo ni ko be fiye ni kira la ka so sans defo de do ala kira fiye foi de tala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Hine dando majigin dando bonya dando ekaka ladabu dolaje kira bayin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ani sahaba kanga ta jihadi la yoroja nga ala kiraye sahaba ukla daba uni nyonche saba saba nga le rebe minka aye ukla ani mokonani je okoro nyame so akunte jamala bo ala kira ko amba ke chogomi amitaro mi akaja ma saba ulube nyogon fale sola nyomela nay donin tamani doye obejigi dore biyele ngale kira yere be yele daba minka alikum bala sayyidina ali bala ni mo flaware unani ulube nyogon fale daba insa kumami ni ala kira ya damine sahaba nununa
turna na se kira ma na le yelena sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akanga furance min tama daba insanfe o furance insera ala kira ko abiji sabayin ko petu ku ya rasulullah ambi kuma bo na anni etsika tama ka onto ifio o maso ngala kira majigi bala ananu jabini kuma mi arabu kan tonchugo de kan wa wal ma akoro de kan wa ita do be min takalmin to aflala akmanu fe ni ladabuyi majigi aku wallahi aku ngalla alala ma antum bi aqwa minni ala sayri wallahi ma antum aqwa minni ala sayri ولست بأغنى عنكم عن الأجر أكون قال لا أو نين محمد na au kwa bauta ne fe ko au bien manke na tamala ka tamene tane yana be fe ka u motive au kana fo ko au bi tamane ka to sanfe ko ne shi ka korona ta ayi ne bien ka kene na utai ne bse ka tama ka temauka na ma jami defika ayi laje purge ko laso akowa aflana au ba fo ko ne ka to daba insanfe au ka tama wala sa au ka baraji soro ko au mo ko te baraji la ka temene ka ne re mo ko bala اللهم صل على محمد وعلى ال محمد okore imana bonya chugo ite bonya ala nyinini ma ala bi sanfa ala habuni maumana ki duguma chugo af donc afo ya ala ka klali chugo de nga Allah subhanahu wa ta'ala mahobe ika iyara majigu ulufanai wala alquranul karimna Allah subhanahu wa ta'ala annana jirana ka afo ko mu'minun kallimaniya abisma naka hinade alaka dafo fa bima rahmatin min Allah linta lahum pli ini ala buke communication i brancher no alala i connecter no alala ala jugoyo biila ala de rahmanu ala de rahimu hina masalu ina ala siga ke nyon fe ka ke ala tiriye ko dusu bi siga ja ala ka dafo ko fa bi rahmatin min Allah nini ala kadi tiena dan fe ulinta lahum ibe mahayawi oniya ka fo maminte hine ala ka dan fe ona tababika liman yawila yarela ko tiente ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akalla da buware jumai kuma an baka kenede ka larabi do abora dugu jana kana ala kira bonya ni tuwa bupego ya amba fa mako reze ina nasiga ala kira koro akoko ni hadiye ala kira kilenta ka nene kira ya reze nye akumune do ndoro atlala ka doreta o fana kumunendo fukata erezen bela jelin dun abe kumune ala kirabe ka yele na arabi fe abe baro blala ha e ka erezen imado isengala abika afarifoni ni kuma o arabi ka yele ay do okay arabi tara sahaba ku ya rasulullah sallallahu alaihi wa alihi اللهم صل على محمد kuma ahidnaka bihada ko amma ima andegen na kagan dugujuge dumuni gaddi ma jamanya ne kilinga be du ma mason kiman de gola muyi blanna ko hate ako larabi nana rezamin dinema nyanene nyai kafo akumunendo nyeto were da akumune apekun kumune ma akanu ka malo ya au nyekoro ka jo ayela o la mason au do la kelenga nene na do la kelenga ya nene ina fo sempara no nyo na le ko ya nene abo ko bi ka mumai e bi ka mileshi mai e bi na ni nyo na jiri den koma kumunendi an wa kira ma juguri no ka bi malo sallallahu alaihi wasallam nga ala kira ya ku ale da ya bekun
ay bekun ka ko bele jelon kun wala sa mu se ga kana mu se ka sa wala ko ansaru yi war faranyanka ko bolo ma fara chama kana dikira ma ko ya rasulullah yan kandali minge anana ki isra'ila jibril jignani wahyi ka fala kirai sallallahu alaihi wa alihi aku qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba afu ye kunte saranyina o fe koy aw sega ne saraw funa kera aka kene sumo fe aku ko ibe fe on fendi shirifu mo sega sa ma be fe on fendi shirifu ma hal ne sanga so dama hal ne mobili dama et sega shon faranyo et sega asara ola sabula amoke o sababu da yato ebe do jamane majigin kama anana Ja'far Sadiq yoro aku yabna rasulillah ko ala kiramode la antum ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha aku kiramode aw kadne katame jena ko no fenga Ja'far Sadiq dimina akiba ni jiesuma akiba ni jien de suma ani jien fengele ako jien ere ni jien pe calculer mathématique la abe be fin flare ako hali dunya illa satru awra wa saddu fawra hali dunya illa satru awra wa saddu fawra ko yala jien ere bebe do were manama ke fin flare ka lebu sutura ani kan negeda aba jien de flare dumuni nege bila yoda sunogo nege bila yoda furu nege bila yoda ani ki ila ura sutura ka fini ndo ki sutura noe wala ma klebe ka doso do gono ki sutura noe abana jien fleni e ba oni jien suma jien mi ne on ba kono ninte foye Allah subhanahu wa ta'ala ya rako ko jien te foye ko lahara o de nyene ma yere na ye jien jete mine sisa o ko ame 2017 la dobe afoko do farala shika ka soro do de bori shika ni kontana ko 2017 konye sambina ni soro kodono ba fo ko isto e samwande kodono ga jetela sambi oro o de kiramantun shi ni do farala ko boni sidi ni mi sambi dan ni duru soro kike attention pito santandu il reste 15 ans Allah akbar ni be sambi duru la kito e santai ni be bidurunduru moins 5 ans ni be 60 la kwa sera de awo atobo ni tandare nunu lulu ga faraka don suna ko na sera umma erebe ala kira somo ni nunu dan chogodi iman ko da aljina yulu de tay no majeye ibe baljina dolema uba Fatimatu Zahra alayha salam ale de aljina muso be kuntige no beni ma odo no ma be ma ibse ki ka aljina doni ibse ka abwam ni tale konte Hassan ni Hussein sayyida shabab ahli aljanna o funanga no kuntige o kuma na focho gode nyote Hassan Fatura sambina ni sheki Hussein Fatura sambiduru ani shegi do wa fo kira ere shinyo sallallahu alaihi wa sallam ola ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nyini ngalite kala ako aka hadisa dola abe tafsirul qurtubi kono suratul ra'd la ala be kuma shajaratu tuba ka oromi ala kira ko yenino sallallahu alaihi wa alihi ako shajaratu tuba aljina jiri sumba minyi tuba
kwa ba ale de ka so a dili ba ale de ka so waati ni kɛra kira ye hadisa wɛrɛ fɔ o ye kira ɲininka ko shajaratu tuba bɛ min a ko k'a bɛ ali ka so n k'a bɛ tafsir Qurtubi de la sunna tafsir ba don sahabaw ye kira ɲininka u ko ya rasulallah e delila k'a fɔ an ye k'a b'i ka so i tilala k'a fɔ k'a bɛ ali ka so ala kira ko ne ka so ye dɔwɛrɛ ali ka so kɔ ali ka so ye dɔwɛrɛ ne ka so kɔ ana wa aliyun min shajaratin wahida wa sa'iru nasi min shajarin shatta اللهم صل على سيدنا محمد akone ne ali bɛɛ bɔra jiri sun kelen na ne ali ye ne e ma ye k'a fɔ shirifu bɛɛ lajɛlen bɛ danbɛya ka taa haidara seydina ali ma wa fatima ka sira o ye ala kira denmuso ye mɛ mun y'a to u bɛ danbɛya ka taa ali ma sabula ala kira de ko bɛɛ ka zuriya bɛ nasabu ka taa i yɛrɛ ma fo n'a kɛra ale ka zuriya bɛ nasabu ka taa ali ma sabula man kuntu mawlahu fa ali mawlahu n'ale maa min ɲɛmaa ye ali y'o ɲɛmaa ye waati n'a cogoya kɔsɔn a k'a dɔn k'a fɔ kira n'a bɔnnaw olu de bɛ kow cogoya dɔn wa kɔntakiti b'olu ni ala kira cɛ o ni maa tɔw cogoya tɛ kelen ye n bɛ misali fila fɔ misali kelen ala kira mɔden musa al-kazim alayhi salam an bɛ minnu ka da la olu mɔkɛ dɔ la kelen don komi n y'a fɔ a ye kuma daminɛ na cogo min a tile la masala dɔ delila ka kɛ a ye maaw kamana gan sabu bogotigi dɔ a donna furuso la joli bɔra a ma kɔtigɛ maaw kamana ganna joli min bɛ ka bɔ laada joli do wa walama a jogina o joli le do komi n'a bɛ furu sariyaw bato ɲininkali kun ye mun ye sabula ni laada joli do a tɛ seli cɛ tɛ s'a ma a tɛ sɔn nka ni furu sariya la batoli de ye joli do o kɔrɔ a ma deli ka furu a ma deli ka gɛrɛ cɛ la a siɲɛ fɔlɔ joli bɛ bɔ n'o o joli in de do seli tɛ bin ka bɔ a kan sun tɛ bin ka bɔ a kan fo ni cɛ hinɛ n'a la ɲɔ tɛ furulabato fana o tɛ bin ka bɔ a kan ko joli in ye joli fasɔn jumɛn ye u kamana gannen o la bɛɛ y'i ta fɔ o ma dɔ hakili minɛ a taara ala kira mɔden ɲininka musa al-kazim alayhi salam ko karisa y'a fɔ tan karisa y'a fɔ tan karisa y'a fɔ tan ko aw b'a fɔ cogo di aw minnu ye ala kira bɔnnaw ye a y'i sigi k'i sumaya wagati kunkurunin o wagati kunkurunin kɔnɔ a bɛ k'a tɛgɛdenkɔni jate a bɛ ka nimero dɔ de compose i k'a fɔ a bɛ ka ala tɔgɔ dɔ fɔ gondo dɔ bɛ yen mot de passe dɔ bɛ yen o ni ala kira cɛ a tora ka kuma dɔw fɔ a tɛgɛ la o kɔfɛ a sɔrɔla k'i kun kɔrɔta ka ɲininkalikɛla filɛ a ko ala kira nana fɔ n ye sisan ko jibirili y'a fɔ a ye ko ala ko a jaabi ye اللهم صل على محمد وآل n t'a dɔn n'a ye kuma in faamu olu besonnen tɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ ɲininka connexion dɔ de b'olu ni ala kira cɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a donn'o de kɔnɔ ala kira ye jaabi d'a ma a misaliya filanan dɔ delila ka sogo ko ala kira nanu olu ka dugu la sallallahu a si tɔtora tile 7 a b'o kamana guana a fɔra a ye ko ala kira mɔden dɔ nanu ka dugu la o tɔgɔ ali riba o jiginna misiri min kɔnɔ ale sogora ka ala kira o misiri kelen de kɔnɔ dugumɔgɔw taara o fo cogo min a yɛrɛ fana taara a se ala kira mɔden in ma a sera yɔrɔ min a y'o fo a n'o k'i tɛgɛ don tamaro segi kɔrɔ a kɛrɛfɛ ka a di a ma a ye tamaro nɛnɛ min kɛ a ye k'a fɔ tamaro den ka di a ko zidni yabna rasulillah a ko kira mɔden dɔ fara an ka tamaro kan nin tamaro ka di nin t'anw ka dugu tamaro ɲɛ ye ala kira mɔden ko a ma a ko law zadaka rasulullah la zidnaka ko ni ala kira kun ye dɔ fara tamaro in kan i ye min ye sogo la
kasoro chema ala kale ay folo ko ay kire sogola akoni kira ko ndo fara tamoro kan anyere ko ndo fara ka ngai hake min di ma fana be do man choy itna do la ka fo ko gansante ala ka ambe sawbama amen liman yadda fale ala ka dam abe mununa no e ka shirfu ka no da aljinede dobe ala kira moden kerefe Jaafar Sadiq alayhi salam aku yabna rasulillah ala kira mode ala deli anye akando aljinena ako aljina jumei ko be aljina kono ka bon ka ba fode ngala deli akana ugwa kono uko chogodi yabna rasulillah ba aljina kono ka to jena ko an kanun de aljina shirfu kanu o de aljina ni dusku na je ka shirfu kanu ala afo yi ka assurance ta ka bo jahannama ma mobile assurance bita chogomi aya famwa aka mobile assurele no chogomi ma fana kan yere asire lahara jodo ka bo jahannama ma ni kira somo kanu ne ninte kuma gansane ne ala kira ka hadisa jelende mimbe sunna kitabu jelona ako hubbu ali muhammadin bara'atun minan nar ala kira somo kanu no sabatiri dusuguna ko I hakillatiga akan ka fo ko ala tiji masekulu kanu ulo isra min bo keto fana bo usra na ala denyo we jogo ba de sabatio na fora ka ku fe ka kla ke mana ko mo fiede ni keru fe chiena ukumbe jogo mi biketi ode kuma laini ala ka ambe sawbama wati osunyana na la baroda wara jirana ana kuma shirhu kan kosebe alaka anto aljina nu horomay sankura here alaka dama nu horomay atoro abalaw alaka an kishi ka bo ma nu horomay anga banabato alaku kenya ku lafiya nu horomay anga tabaw alaka hinula nu horomay ambe ala deli anga jago kelo alaku ka jago yirwa nu horomay tungarangew alaka tunga jagula nu horomay anga dine nyemaw Allah subhanahu wa ta'ala aku kishi ku blas raklenen ka nu horomay ka ala dili subhanahu wa ta'ala labangonyma ala ko di ambela jelema amin ka ala dili subhanahu wa ta'ala shija ani kenaya ani garziga yirwale ala ko di ambela jelema amin an yi min foya ama min foya no kanya majeni lahara bi ala dugulo ala kanan jala bi jahi sayyidil wujudi muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma me folin wala man donke shirfla tv mogoye ala subhanahu wa ta'ala aka ulu ani television tigi no ye ankara mogoy se sharif usman madana haidara ala subhanahu wa ta'ala aka naka noro jidi anaka dembaya ala ku bele jelin kishi ku tanga Allah subhanahu wa ta'ala aka laban ku mandi am bele jelema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbe barka da silambe bele jele mbe barka da dumasan ka bele jele mbe barka da be sembera ka nunu mbe barka da ye ka da jili sa baraka ni najera matigala matiga abaloma wala ayi ube mbonya fana anka kin ala ka safata ya rabbi amin ube bara minani ala ka kenya tayo bolo amin ya rabbi sirifin nu ala ko ka anjige la harado ya rabbi amin o ka bara ye asafade baya allah taala ya rabbi ala ka no malo ka bara en kono ya rabbi amin ubi jigiya minani ala ko ga jigiya fa ala ka no ka jigiya fa Dieu jigiya de ala kan jigiya ufa amin an fɛn bɛ yasa an kan bɛ ala fɛ an kan bɛ kira fɛ an kan bɛ shirifu fɛ ala bɛ sɔn bɛɛ de bɛ jɔn dɔ de bɛ jɔn a ka sɔrɔta la maa si tɛ kɛnɛ nka n'ala ma min sɔn nka bɛɛ de bɛ jɔn a ta la a ma min d'i ma n'i ko i b'o sɔrɔ diyagoya la i bɛna ala de kɛlɛ wa bɛn ala ye nafolo di min ma i ko a n'a tigi man kan i bɛna ala de kɛlɛ wa ay doni min di mi man ko na man kan kuma ibn ala de kala sade
ala dia kayo ala de o de tiɲɛ e ma kaye ayi a yɛrɛ ma k'a yɛrɛ ye ayi ala de y'a k'a ye kosɛbɛ o kuma an ka ɲɔgɔn kanu ɲɔgɔn ka sɔrɔta kan de tiɲɛ juguya a tɛ foyi ɲɛ maa ye ayi n'an ye ɲɔgɔn kanu ala b'an kanu kosɛbɛ an ka balimaya sinsin ala ye fɛn fɛn kɛla diɲɛlatigɛ in kɔnɔ o ye balimaya ye de tiɲɛ n'i ye balima jigitugu ala bɛ jigitugu han n'i ye balima hinɛ ala bɛ hinɛ i la han n'i ye sigiɲɔgɔn hinɛ ala bɛ hinɛ i la ee ala tɛ maa si jigi tigɛ fo n'i yɛrɛ jigi tigɛ ahan a ye bɛɛ kanu kosɛbɛ de tiɲɛ mɔgɔ de bɛ se ka ban ala la n'o tɛ ala ye bɛɛ kanu wallahi a ye bɛɛ kanu hein awɔ kɛra o kuma an ka ɲɔgɔn kanu n'ala sɔnna fantan i mana kɛ fantan ye cogo o cogo i dusukun jɛya karamɔgɔ i dusukun jɛya nafolotigi i dusukun jɛya i ka hinɛ kɛ sɛbɛ fantan jigi ye nafolotigi de ye ee n'i ma e ni nafolotigi sigilen don n'a ma fɛn d'i ma sɔgɔma a ma d'i ma sini a ma d'i ma i bɛ karisa hakili bɛ n na wa ayi ko ne hali n'a hakili ala hakili b'i la ne fɔ k'ala de ye mɔgɔ sɔn ne fɔ k'ala de ye mɔgɔ sɔn o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ mula idris hayidara sababu minnu nana ni mawuludu in sigili ye a da donn'u la k'a lase silamɛw ma bi an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ ala tanu ka ala waleɲuman dɔn n'o ye an ka mawuludu nisɔndiya ye kiraba muhamadu sallallahu alaihi wasallam an b'o de ka kɛnɛ kan bi ni anw ye o mɔdenw ye an b'o kɛnɛ kan bi donc bi an ye silamɛw wele alhamdulillah o y'an ka welew jaabi anw yɛrɛ tijaniyaw de inshallah donc laɲini min b'an fɛ bi mawuludu nisɔndiyara o de ye kuranɛ kalannen kɔfɛ dalaliw kalannen kɔfɛ ka burda kalan ka salatu kɛ kira kan sallallahu alaihi wasallam k'a jira silamɛw la k'a fɔ an ka kira ye fɛn belebeleba de ye an ka kira ye fɛn belebeleba de ye ala ko an ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko a ye kira ci ka na dafɛn bɛɛ lajɛlen de ma ni hinɛ ye donc n'o nana anw ma ni hinɛ ye a ka kan anw fana ka bonyamasegin kɛ ka taa kiraba muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam ale kira mun kɛra hinɛ ka se dafɛn bɛɛ lajɛlen hali kafiru bɛ dɔ sɔrɔ kira ka hinɛ na kuma tɛ ka taa se silamɛw ma donc anw silamɛw n'anw kɔni ye silamɛ an dara ala an sɔnna kira ye mun b'a jira anw na ko anw tɛ se k'an ka kira bonya jira mɔgɔw la rasul sallallahu alaihi wasallam jogo ɲumantigi tun don a jogo kun ka ɲi kosɛbɛ mɔgɔ ladamunen tun don n'a ni e mɔgɔ min nana fɛ n'a y'i fo i b'a fɔ ko a bɛ e de fɛ ko ka tɛmɛ bɛɛ kan ni e bɔra ni mɔgɔ wɛrɛ fana nana n'a y'o fana ye i b'a fɔ ko o tigi b'a fɔ k'a b'ale de fɛ ko ka tɛmɛ bɛɛ kan mɔgɔ majiginen don mɔgɔ sabalilen don donc kuma lasurunya na an bɛ mun fɔ silamɛw ye alakira kanu u k'o de jidi u dusukun na kosɛbɛ kosɛbɛ mawuludu an y'a ta an mɔkɛw kan de b'an mɔkɛw an ma mɔkɛw ye dɛ mais an y'a faw ye an faw y'a sɔrɔ u mɔkɛw fana fɛ anw fana inshallah an y'a ta an faw fɛ fo ka taa se alkiyama don ma inshallah an bɛ o cogo kelen na ka mawuludu dira mɔgɔw la bon dumadanya fana ni zawiya fɔlɔfɔlɔ de ye dumadanya nɔ ka mawuludu kɛ mais mawuludu an tun b'a kɛ sufɛlɛ fɛ an tun bɛ burda kalan ka dugawu kɛ mɔgɔw ye an bɛ jɛ ka fɔ ɲɛna mais ɲinan inshallah jama cayara an ye yɛlɛma dɔ la k'a kɛ tilefɛlɛ fɛ i y'a faamuya donc an b'o hukumu de kɔnɔna na bi yavlɛ zawiya kɔnɔ inshallah an bɛ mun fɔ silamɛya hali bi o kɔfɛ silamɛw ka bɛn kelen ma i n'a fɔ ala b'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ko silamɛ bɛɛ lajɛlen ka diinɛ minɛ juruba kelen na u kana fara fara or que mɔgɔ min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ lajɛlen de ye fariko kelen a bɛɛ lajɛlen ye dusukun kelen wa a bɛɛ lajɛlen de ye ala ka jɔn ye donc o b'a jira k'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen de kan ka bɛn kelen ma an kana fara fara fiyewu kira mana ni farafarali ye an ma farafarali ye kira la an m'o y'a somɔgɔw la an m'o y'a ka sahabaw la donc silamɛw n'a ma ɲɛ ko an bɛɛ lajɛlen ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ ka kɛ kelen ye ka diinɛ juruba kelen minɛ an kana fara fara fiyewu donc laɲini min bɛ n bolo bi hali bi ka dugawu kɛ silamɛw ye ya rabbi ala ka ni ɲɔgɔnna ala k'a caya fitinɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ fitinɛ ye ala k'a ɲɔni ka bɔ an ka jamanaw kan ani silamɛ jamana bɛɛ an b'a ɲini ala bɛ ala ka hɛrɛ k'an ka jamana bɛɛ lajɛlen ye ani silamɛ jamanaw bɛɛ ala ka hɛrɛ kɛ dugu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la carte min na dumazana a cɛ a n'a muso mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni bana b'i la ya rabbi ala k'i ka bana ala ka kɛnɛya mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni gɛlɛya b'i kan ala k'i ka gɛlɛya ala k'a ɲɔni ka b'i kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ hɛrɛ de ɲini ka tara i yɛrɛ ma ani silamɛ bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye inshallah o de kun laɲini kun bɛ fɔlɔ k'a f'i ɲɛna inshallah o de ye nin ye bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم المالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أهزيته وما للظالمين من أنصر ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم لا تدعنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا خدنا قضتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli do mu dona kenen konnana ala ko minanye jamana ala ka basigi jamana nyamgo ala ka hakilna nyuman duma jamana de ala ku do dakelen fe ku bo dakelen fe hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.